La hawla wala quwwata illa Allahu akbar Allah. La ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam salli ala Muhammad wa ala alihi Idan an ka naaninan, i ka limaniya k'a fɔ Ala ka mɛlɛkɛw u ka fisa ni ɲɔgɔn ye. Mɛlɛkɛ dɔw bɛ yen almalaikatul muqarrabun, olu de ka surun Ala la, wa jamakulu dɔ b'olu cɛ la n'o ye hamalatul arsh, o fana ka fisa n'o bɛɛ lajɛlen ye. Lakin mɛlɛkɛ minnu ka surun Ala la, saba bɛ yen, o fana ka fisa ka tɛmɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen kan. O saba in, fila tɔgɔ nana kuranna kɔnɔ, kelen tɔgɔ nana hadisa kɔnɔ, walima n k'a fɔ fila tɔgɔ nana kuranna kɔnɔ, mais u saba bɛɛ tɔgɔ nana hadisa kelen fana kɔnɔ, n'o de ye Jibiril ani Mikail ani Israfil. Jibirila, ale tɔgɔ sabatira kuranna kɔnɔ ani hadisa kɔnɔ. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mika na fan dɔ minɛ ka fan dɔ bila. Kira sallallahu alaihi wasallam ko hadisa kɔnɔ: Allahumma rabba jibrila wa mikaila wa israfila fatira samawati wal ardi alima al-ghaibi wa shahada ila akhir al-hadith. Kira tun bɛ nin duwawu kalan su fɛ n'a bɛna nafila seli. N'a ko Allahu akbar, a bɛ nin duwawu in kalan fɔlɔ, kɔfɛ a bɛ fatiya kalan. Nin saba in bonya kama an'u jɔyɔrɔ bonya Ala yɔrɔ, a tun b'u tɔgɔ fɔ. Idan Israfila tɔgɔ nana ni hadisa in de kɔnɔ, wa illa a tɔgɔ tɛ kuranna kɔnɔ. Nin saba in de ka fisa ni mɛlɛkɛ tɔw bɛɛ lajɛlen ye. An delila ka kuma nin saba in kan. An ko fusamantiya mun y'a to n'u fisara ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan? Jɔn bɛ se ka hakili jigin a la? A u ka baara ye jumɛn ye? U ka baara ye jumɛn ye? A an ko u saba bɛɛ lajɛlen, Ala ye ɲɛnamaya dɔ dulon u la, o de ye fisa ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan. Jibril alayhi salam, Ala ye wahayu d'ale ma, o bɛ dusukun ɲɛnamaya, o tɛ yan? Mikail, ale ka baara ye mun ye? A san mun bɛ jigin, ani ni san jiginna, falenfɛn minnu bɛ falen, Ala y'o kibaruya. O dusukun, dugumakolo ɲɛnamaya, o kalifara ale ma. Idan an ka balo bɛ b'ale bolo. Aa, n'a ye balo tigɛ an na, a ma nɔgɔ dɛ. Amma Israfil, ale ka baara ye mun ye? A ka buru fiyɛ. Idan n'ale ye buru fiyɛ lahara don, an bɛɛ lajɛlen bɛ kunun. Idan ɲɛnamaya saba: dusukun ɲɛnamaya, ani ka dugumakolo ɲɛnamaya, ani lahara ɲɛnamaya badabada, o dulonnen bɛ nin mɛlɛkɛ saba in na. O de la Ala ye fisaya ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan. Wa ni saba in fana, Jibril alayhi salam, ale fana ka fisa ni nin bɛɛ lajɛlen ye. I n'a fɔ ciden duuru bɛ yen, ulul azmi, olu ka fisa ni ciden bɛɛ lajɛlen ye. Wa Ala tila ka kira fana fisaya ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan. Ciden duuru ye jumɛn ye? Ulul azmi. Aha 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 aha, kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A dalilu a a nana kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ fila: suratul ahzab wa kadhalika fi surati ashura. A شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين. Ni mɔgɔ duuru. Idan Ala y'o fɔ suratul ahzab fana daminɛ la, o mɔgɔ duuru in, kira fana ka fisa n'a tɔ bɛɛ lajɛlen. O kɔfɛ, nabilahi Ibrahim wa kadhalika mɛlɛkɛ ninnu saba in ka fisa n'a bɛɛ lajɛlen ye. O kɔfɛ, Jibirila fana ka fisa ni saba in bɛɛ lajɛlen ye. O de la Ala ye Jibirila wele kuranɛ kɔnɔ k'a tɔgɔ caya kosɛbɛ. Ala m'o kɛ mɛlɛkɛ si la fo n'a kɛra ale. A y'a wele Jibril, a y'a wele Arruh. Arruhul amin, ruhul qudus. Nin bɛɛ lajɛlen fɔra Jibirila kelen ma kuranɛ kɔnɔ k'a fana fisamantiya jira. Ala ye fisamantiya mun k'a ye, n'a m'o kɛ mɛlɛkɛ tɔw fana ye. Idan a duurunan, Ala ka mɛlɛkɛw, an k'u kanu, an kan'u kɔniya. U kanu, o ye limaniya dɔ ye. U kɔniyali, o ye fɛn ye mun bɛ adamaden kafiriya, k'i ka silamɛya tiɲɛ. A wɔɔrɔnan n'a laban, an ka limaniya ni mɛlɛkɛw ye, Ala ye minnu tɔgɔ kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ an ye, ani kira ye minnu tɔgɔ kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ an ye. Idan mɛlɛkɛw tɔgɔ, a bɛ tila ka taa tilayɔrɔ fila. Foroba tɔgɔ dɔw bɛ yen, u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔ. O dɔ ye arrusul, aljunud, almala'ul a'la, al ashhad. O ye foroba tɔgɔw ye. Lakin tɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ yen, n'a fɔ Jibril, Mikail, Israfil, o n'a ɲɔgɔnnaw. Idan Ala ye minnu kɛrɛnkɛrɛn n'u tɔgɔ ye, Ala m'u kɛrɛnkɛrɛn gansan, an ka limaniya n'u tɔgɔ ye, k'a fɔ nin mɛlɛkɛ in tɔgɔ ye nin ye, a ka baara ye nin ye. Idan mɛlɛkɛ minnu tɔgɔ sabatira, joli de don? Walima jɔn bɛ se k'o fɔ an ye, minnu tɔgɔ sabatira? Ka sababu kɛ tɔgɔ caman b'an bolo, a ma sabati dɛ. Ahan, bisimila. Fila dɔrɔn. Awa, bisimila. Ahan, aa, e tɛmɛna fila kan dɛ, e Kulubali. Ahan, mɛlɛkɛ minnu tɔgɔ sabatira, joli don? Wɔɔrɔ. Jɔn ko wɔɔrɔ? Ahan, ayi, a ta taratibu la. Jibril, ahan, a Israfil walima Asrafil. Ahan, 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 Malik. A ma dafa, dɔ bɛ yen. A mawuti, o ye saya ye dɛ. Malakul mawut, saya mɛlɛkɛ. Malakul mawuti, o ye mankutu de, o tɛ tɔgɔ ye. Mankutu bɛ yen, an bɛ o la. Tɔgɔw bɛ yen, mankutu bɛ yen. I y'o fɔ. Idan minnu tɔgɔ sabatira, an ka taa kelen kelen. A fɔlɔ ye Jibril. O sabatira yɔrɔ jumɛn? Kuranɛ kɔnɔ ani hadisa kɔnɔ. Wa Mikail, o sabatira kuranɛ kɔnɔ ani hadisa kɔnɔ. Wa Israfil, o sabatira hadisa kɔnɔ, o ma na kuranɛ kɔnɔ. Wa Malik ani Malik, o sabatira yɔrɔ jumɛn? Kuranɛ kɔnɔ. Wa nadaw ya maliku liyaqdi alayna rabbuk qala innakum makithun. Jahanaba kalifalen b'ale de la, dɛmɛbagaw b'a la. Jahanaba kɔnɔmɔgɔw mana sigi, u b'a fɔ Malik ma: Ala wele a k'an faga, an ka lafiya. Qala innakum makithun. A b'a fɔ ayi, saya tɛ yan. A bɛ duuma kɔnɔ, a tɛ balo cogo ɲuman na, a tɛ sa. A y'i jɔ, an bɛ taa dɔɔnin dɔɔnin. I jɔ, an bɛ taa dɔɔnin dɔɔnin. Idan an ye joli fɔ sisan? Jibril, Mikail, Israfil ani Malik khazinun nar ani Haruta wa Maruta. O nana yɔrɔ jumɛn? A kuranɛ kɔnɔ, aya ye jumɛn? Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wa ma kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, fo ka taa se o laban na. Idan olu fila tɔgɔ bɛ yen, Haruta wa Marut. Tafsiritigiw ko o ye mɛlɛkɛ fila tɔgɔ ye. Idan o ye joli ye sisan? A Jibril, Mikail, Israfil, Malik, aha, Haruta ani Maruta. Mɔgɔ fila de don dɛ, fila de don. O kɛra wɔɔrɔ ye sisan. Tayib, ani Ridwan, o sabatira yɔrɔ jumɛn? O bɛ kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ jumɛn? Aa, k'a fɔ a bɛ kuranɛ kɔnɔ, ne t'o fɛ dɛ. I bɛ na ni aya ye dɛ, parce que nkalontigɛla caya nin waati la ko bilahi a bɛ kuranɛ kɔnɔ, i b'a sɔrɔ a t'a kɔnɔ. A bɛ yɔrɔ min na, i bɛn'o de fɔ. Idan i bɛ na n'a ye. Aa, o tɛ an karamɔgɔ. O b'u kali ko bilahi a bɛ Bukhari kɔnɔ, i b'a sɔrɔ a t'a kɔnɔ. Mais u b'o fɔ kunfin kan k'a b'a kɔnɔ. O de la ne, n'i ko k'a b'a kɔnɔ, i bɛ na n'a ye dɛ. Ni dalilu t'i bolo, i b'i da de. Awɔ, bisimila, an bɛ k'i kɔnɔ yanni darisu ka ban, i bɛ na n'a ye. Ani munkir wa e ma durusi, e bɛ se k'a fɔ k'a b'a kɔnɔ cogo di? Idan kana kuma ni fɛn ye, fɛn min dɔnni t'i bolo. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Ani munkir wa nakir, olu tɔgɔ nana yɔrɔ jumɛn? A nana hadisa kɔnɔ k'a fɔ ni su donna, mɛlɛkɛ fila bɛ na, o tɔgɔ ye munkir wa nakir. Idan Ninnu sabatira ni dalilu kɛnɛmanw ye. Dɔwɛrɛ fana bɛ yen, khilafu b'a la. Idan khilafu bɛ mun na, an tɛ don o kɔnɔ. Idan Ala ye minnu tɔgɔ fɔ an ye walima kira ye minnu tɔgɔ fɔ an ye, an bɛ limaniya kɛrɛnkɛrɛn bolo ma k'a fɔ ninnu ye Ala ka mɛlɛkɛw ye, Ala y'u tɔgɔ fɔ an ɲɛna. Dɔw fana bɛ yen, Ala y'an kibaruya n'u ye k'u mankutu an ye, raqib wa atid. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun wa atid. Ala ye ninnu mankutu an ye, mais raqibun atid, o tɛ tɔgɔ ye, o ye mankutu ye. A ye dɔw fana ka baara de fɔ an ye, i n'a fɔ malakul maut, malakul jibal. Malakul maut, aha, o nana yɔrɔ jumɛn? O nana kuranɛ kɔnɔ a aya jumɛn? Aha, fo ka na. Amma malakul jibal, o nana yɔrɔ jumɛn? O nana hadisa kɔnɔ. Kira taalen Taif, n'u y'a gɛn waati min na, a ko wa jaa malakul jibal, kulu mɛlɛkɛw nana ko kira ma, n'a ka di ye, Ala ko k'a bɛ kulu fila kɛ k'u tereke k'u bɛɛ faga. Kira ko ayi, n b'a fɛ mɔgɔ ka b'o la minnu bɛna Ala bato, u tɛ fila fara Ala kan. Idan Ala ye ninnu fana fɔ n'u mankutu ye. Wa kadhalika, dɔw fana ka baara ye hamalatul arsh, wa kadhalika alkatibin, sɛbɛnnikɛlaw, ani minnu bɛ adamadenw kɔlɔsi, minnu fana bɛ denyɛrɛnin kɔlɔsi k'a to a bamuso kɔnɔ, ani minnu fana bɛ yala dugukolo sanfɛ Ala kosumayɔrɔ, wa kadhalika, o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw. Idan nin ye Ala ka mɛlɛkɛw ye. N'i ye nin dɔn, a b'i ka limaniya kurakuraya, i bɛ siran Alahu subahanahu wa taala ɲɛ. Ni Ala sɔnna a ma, an b'a fɛ ka tila nin jɔsen in na yanni sunkalo ka se. A tɔ ye sigida 2 ye, insha Allahu taala. Ni Ala sɔnna a ma, walanda nata, an bɛna kuma mɛlɛkɛw ka baara kan. Ala ye dɔw fɔ an ɲɛna, k'u ka baara fana fɔ an ɲɛna. An na kuma kan insha Allah. An bɛ Ala deli, Ala k'o waati jira an na. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wali, a kɔrɔ ye ko ne bɛ